Balimao Arignokuma, très urgent. Balimao, révélation, pele, pas de rebenake. AS contre l'Algérie. Malien, Aïwa. Et André Sawadogo Kelgewende, directeur de publication du devenir africain. Burkina Bededo, Ayokuma Kando fo ASI président Bela Djeleye. André Kelgewende, André Sawadogo Kelgewende, Burkina Kaufe, Ninge ma kodone mbaye, Malien, Aye message de chi. ASI président ma Algérie kola ako koni ASI jamana bema je ka bok Burkina fenga koni ASI jamana bera jerema Burkina Niger et Mali ASI jamana be konuma fara ɲɔgɔn kan ka ci fɔ Algérie ɲɛna ko an ban si kɛ terroriste kɛla ka ti ban ko Algérie de terroriste faso ye a filɛ dɛ ko Mali kelen ka kɛlɛ tɛ dɛ ko ale ɲɛ bɛ ko in taabolo la cogoya min na ko ASI bɛɛ de kan ka kɛ ne bɛ segu tungara n bɛna cɛ ka kumakan kalan n bɛ fɛ le président capitaine Ibrahim Traoré ani général Tiani ani Assimi Goïta a ye message in lamɛn c'est très important n bɛna kalan malien bɛɛ lajɛlen ka lamɛn. La fin du terrorisme se trouve en Algérie, mais l'AES ne semble pas assez structuré. Voilà, l'AES ne semble pas assez structurel pour saisir l'opportunité historique. Ko terrorisme faso de Algérie, comme ko AES jamana ou te ka famia. Abena détail de aye kuma ina mede. Hali Mali ka Ali Mali amena do akora yanga kala. Cela semblait un manque de clairvoyance de la part des autorités de l'AES, quand au même moment où le Mali avait des bruits intenses et réguliers avec l'Algérie en janvier 2025, le Niger renforçait ses liens avec l'Algérie par des visites officielles et des partenariats pétroliers. Le Burkina Faso, malgré le narratif souverainiste, fait réceptionner une aide humanitaire de l'Algérie par la ministre himself. Des attitudes qui interrogent sur l'unité stratégique de l'AES, un rassemblement des marginalisés ou une unité idéologique. Ko wakati mina janvier wakati la janvier temele Mali ni Algérie kumbe mangando la o wakati kele ko Niger be kata contrat signé ni Algérie beba don fana ni Algérie kelen ni ne be ka an fa faga kan baw faga ko Niger be ka do fara ka partenaire kan ni Algérie ko Burkina ko be kata deme o mine ayo de fone kuma kante de voilà anga kuma to kala. Cette unité stratégique vient d'être mise à l'épreuve, mais l'AES semble ne pas être à la hauteur. La bataille engagée ne finira-t-elle pas par un abandon du Mali face à l'Algérie? La CEDEAO spontanément saisit l'opportunité pour insinuer que la crise est entre le Mali et l'Algérie et non entre l'AES et l'Algérie. Les médias au sein de l'AES partagent cette communication subtile de la CEDEAO d'isolement. Malien ne ni yoroni fo ala ko kele sira kunguluma ka oroma ko AES ko angana nyogo nege ko AES jamana to ku ye Mali kele de to Algérie bolu sisan ko Niger yi sembala ko Burkina yi sembala ko Mali kele de tora Mali kele ne Algérie ko de be mangana bi alors que ko ni AES ka kele di. Ça me rappelle bien en 2012 CEDEAO ye ni kele de ke Mali la o ko AES fana fle ko de kede ou bora ou ye communiqué baw ke ɲɔgɔn fɛ a tɔ la ko Burkina ma sɔn ka espace fɛngɛ Niger Burkina ka den dɔ de filɛ ka nin fɔ tan a photo filɛ dɛ ne kuma kan tɛ dɛ a photo filɛ nin b'a photo yira la a tɔgɔ de ko André Sawadogo Kelgewende ni ye Burkina bɛ di un patriote capitaine dɛmɛbagaba de fana don dɛ un grand supporter de capitaine an ka kuma tɔ lamɛn voilà an ka tiɲɛ fɔ jamanajɔ ye tiɲɛ fɔ de o voilà ko tellement AES mogo mi Mali minɛ ka ɲa ko fo CEDEAO nana c'est-à-dire que CEDEAO nana fɔ ko problème bɛ Mali ni Algérie de cɛ kɛlɛ in kun kan ka kɛ AES de ka kɛlɛ a man ka kɛ Mali ka kɛlɛ ye ko mais ko jugu ye kuma mun fɔ ko CEDEAO ye kuma fɔ ko AES jamanadenw taara k'o fana partager tuguni donc narratif in yɛlɛmana ka bɔ AES ni Algérie cɛ mais a yɛlɛmana ka kɛ Mali ni Algérie ye san. Alors que Mali kun bɛ fɛ ka taa terroriste ɲɛmɔgɔ minnu faga o terroriste kelen de bɛ ka Burkinabɛw faga olu de bɛ ka Nigerikaw faga olu de bɛ ka Malikaw faga ne tɛ se k'o faamuya o mɔgɔ bɛ ka criminel dilan ka taa ka jamanakɔnɔdenw faga e bɛ se k'i teri k'o cogo jumɛn
C'est ce que ne Niger talaje ka Burkina talaje. Souvent je me pose la question, souvent on a perdu le loup. Parce que ba do ko kele no ni kuma trop ba fo ki France ga mogode. Burkina ka do de flek an faut tande. Ha, anga kuma la même. Les autorités de l'AES savent bien qu'elles ne peuvent pas combattre le terrorisme sans trouver l'Algérie sur leur chemin. Eh Allah. Ko ako ko fo ka dien wuli. Ay kuma ina mede. Ni tien. Burkina Kadedo a tɔgɔ de ko André Savadogo a ko k'ale bɛ sigi ka AES jamanaw lajɛ a bɛ Burkina de dɛ k'aw ka bila u kunna k'u ye terroristes kɛlɛ cogo o cogo k'u bɛ taa Algérie jɔlen sɔrɔ u ɲɛ bon jamana min bɛ k'o mɔgɔw dilan aw bɛ se cogo jumɛn aw tɛ fara ɲɔgɔn kan k'o jamana kɛlɛ f'aw bɛ Mali kelen de to Mali kelen ni Algérie a y'a remarqué manifestation bɛ ka kɛ Bamako de a ye Burkina a ye manifestation ye Burkina ko contre l'Algérie a ye manifestation ye Niger contre l'Algérie a ma kɛ. Je ne sais pas, est-ce que Mali fana yi sara la parce que Mali fana ma yanga tien fo. An autorité mogo te ko sara mogo la bonya tout ka ko la. Ça dit que o te mogo bonya quoi. Est-ce que Mali nyamogo ye Burkina nyamogo bonya wa? Est-ce que Mali nyamogo ye Niger nyamogo bonya wa? O fana woroni ba ngo tien fo. Ne te Burkina accusé de. Mais normalement o kan ka kenyo fait di. Fo Burkina autorité ou Niger autorité ka bla kuna. Ma munu be ka Burkina ka faga, ka Niger ka faga, ka Mali ka faga, Algérie de bu ko fait. Et territoire c'est Algérie. Algérie te Niger fait, Algérie te Burkina fait, Algérie te Mali fait. Ni golo finindo arabu te kifa foka wuli. Voilà un digne fils, un Burkinabé. A flene de. Ah, a flene. A koko ayesi mogo kube ka baraka kube bringa mbolle la. Voilà, a korodi. Donc, voilà. Les autorités de l'AES savent bien qu'elles ne peuvent pas combattre le terrorisme sans trouver l'Algérie sur leur chemin. Mais qu'est-ce que l'AES fait de cette donne? Quand elle sait bien dénoncer la France dans le phénomène de terrorisme qui est pourtant une manœuvre stratégique de l'Alliance occidentale-arabe. Et pourtant, c'est une opportunité historique pour l'AES de s'affirmer et de mettre fin au terrorisme en s'attaquant aux sources, à la logistique du terrorisme. Après le rappel des ambassadeurs de l'AES, la fermeture des espaces aériens AES non encore coordonnés, le Niger, au nom de l'AES, devrait suspendre l'accord de pipeline Algérie-Nigeria via le Niger et son partenariat pétrolier avec l'Algérie qui a qualifié le régime haïtien de putschiste illégal et d'incapable. C'est-à-dire, farafin ka fara ɲɔgɔn kan an kana ɲɔgɔn nɛgɛn quoi Mali autorité kelen ka faute tɛ nin ne tiɲɛna ne bɛ jigin yɔrɔ dɔ la ne bɛ jigin Niger la yɔrɔ dɔ la ne bɛ jigin Burkina la an ka tiɲɛ fɔ Burkina bɛ d'a fɔ dɛ ne ma kumakan tɛ dɛ Burkina ka dɔ d'a fɔ ko normalement ni jamana si a bɛna fɔ ninnu c'est à dire que Burkina ni Niger ka nin action ye nin bɛ ne hakili jigin wagati min na ATT wulila ko CEDEAO k'a dɛmɛ ko terroristes filɛ Tinzawatène u ban u nana Kidali minɛ ka na Burkina gosi ka Niger gosi u bɛ ka jamana caman déstabiliser bon Mali filɛ maɲuma ko de la bi Mali kelen bilalen b'a danna de face à l'Algérie jamana tɔ bɛɛ AES jamana tɔ bɛɛ si tɛ ka manifestation tɛ ka kɛ Niger an ma Niger dugula mɔgɔ bɔlen ye k'u bɛ Mali appuyer an ma Burkina bɔlen ye ko soutien au Mali an ma ye yɔrɔ si qu'est-ce qui se passe mun de bɛ il faut qu'on se dise la vérité. J'aime les Burkinabés, hein, parce que c'est un Burkinabé qui a dit ça. Ça veut dire que Burkina est Horondi. Mais qu'est-ce qui se passe? Est-ce qu'en BAS là, est-ce que c'est vrai que quand on bolo benyokamboula? Parce que Moro Moumé ka Mali on fera. Burkina tsaka fokale terioyi, Niger tsaka fokale terioyi. Mais c'est pas possible. Chef le code kebo. Mais awe courage sur ka foko farasido, mais tout c'est l'Algérie ma aussi te kakuma. Alors que Farasi be terrorisme glan Farasi ni arabu dugu de be jeka ke mais aw ye courage soro ka Farasi critiquer anya ye général Tchani capitaine Ibrahim Traoré ou boro ye Farasi goshi mais Algérie to men flashida depuis ala kaneda ne ma capitaine ka fait Algérie ma depuis ala kaneda ne ma général Tchani ka fait Algérie ma Mali de bafo. Cela ne veut pas dire que moi j'aime capitaine j'aime général Tchani mais tiens dit quoi Galanté yo tiens flèche à besame ne kuma kan tɛ ne bɛ ka kuma fɔ sɛbɛnnen de don a bɛɛ sɛbɛn de filɛ mɔgɔ min y'a sɛbɛn fana Burkinabé de don dɛ malien ma nin sɛbɛn dɛ mɔgɔ min bɛ ka Burkina accuser c'est un Burkinabé
un très admirateur des capitaines. Fonga foka daka. Moi, mes articles sera à Togobe à Djamoubia. Burkinabé de pitien de parce que na Boraneda, peut-être que certains Burkinabés vont penser que mais c'est un Burkinabé. Ça veut dire que c'est un vrai fils de son père. Je te dis, c'est la vérité. Et imagine, Alini Tchemou Minana, Algérie ministre contre on est terroriste voyager avion en photo flâner. Et Nigérien ni Tchemine. Obera, Obera Baraken Algérie, et ni Français d'eau, il vous peut boire les gars. Mais ici, il s'agit de l'Algérie ou Chitakuma. Qu'est-ce qui se passe? On est des frères. Moi, j'aime les Nigériens. J'aime Général Tchani. Mais la vérité est que qu'est-ce qui se passe? Okma, Arabou te critique. Ou te fait voir Arabou, madé? Ni Français d'eau, le problème n'est pas la France seulement. Il faut que je dise cette vérité. Voilà. Au flâne de Ali Français ambassadeur Bora. Français ambassadeur Bora. Ni tchègne terroriste, ni menana. Ikman Act. Vous le voilà ici. Voilà. Ou qu'un ministre contour de voyager ni terroriste. Vous pensez que ça fait pas mal? On a communiqué toi qu'à l'ensemble. Aba que tout quoi. Angata. Dans un irrespect. Voilà. L'Algérie qui a qualifié. Et puis, dans un irrespect officiel, réciprocité, l'AES reconnaîtra le Sahara occidental et annoncer une visite officielle au Maroc pour une offensive diplomatique face à l'alliance franco-algérienne. D'étouffer l'AES. L'AES devrait communiquer officiellement et de manière détaillée avec des preuves à l'appui sur le rôle de l'Algérie dans le deal du terrorisme si elle a le courage de qualifier l'Algérie du parrain du terrorisme. Une mise en garde officielle de l'Algérie de sa condescendance envers l'AES. Et Francini, Algérie, Koumana, Francini, Algérie, Beka, Bolo, Yomaka, AES, Chi, et AES, Jamana, Baye, Mali, Toi, Dana. Ka botro ka communiquer que droit ka Algérie ambassadeur wala droit ou ma songa fo wala kebli manifestation te ka kuga worola fo wala te ka kebli ou ka contrat buni Algérie tient toujours contrat be Niger ni Algérie tient mais awni ala na krache aya ta ka ne kuma kante de ne be ka kuma fe fo ne re kuma kante parce que moi j'avais peur de parler, j'avais peur de dire que le Burkina devait ou mais c'est un citoyen burkinabé qui vient de dire la vérité awamba tamba bla be ka yi afler akoko ale tsega famia Algérie, et comme on appelle là, Angata Maroc ou Fengela, Sahara reconnu. Mais Francini, Algérie de Bolo Benyogon Bolo, Kofo ka ASI Chi. Ou ma foko Mali Tire, ou vers ASI de Chi. Ne ASI ka Keledi. Ah, ne Djigla Tegede. Wallahi. Mais l'AS peut-on espérer avec l'héritage africain de la passivité et faux fiant érigé aux règles dans les mentalités des détails elles-mêmes s'affirment révolutionnaires qu'elles-mêmes ont tant de peine à se redéfinir. Oh, pas ici, Jamana est présent et révolutionnaire comme il faut. Souvent, à ma n'inga révolution beka fo. Au moins, révolution croyait qu'à France drone et kelewa. Parce qu'en tant que femme, on a ici révolution en tant que femme familiale. Tchèbe quoi il faut. Au moins, la révolution croyait qu'à France de kelea. France kele n'anga problème ou terroristes France be terroristes ko fa o tien mais France ni arabu jamana ou de ka baraka nyon fait o arabu jamana ou donné do fana Algérie ni flede. Une chose est claire, la fin de cet épisode algérien, soit l'AES sort forte stratégiquement ou elle sort affaiblie pour disparaître avec l'écrasement du Mali. Identifier proie faible face à l'alliance franco-algérienne. Koni ko tarata, Burkina ma Mali deme, Niger ma boka Mali deme, ka Mali keleni Algérie fla to nyogomolo tan, ko ayesi ko de bantola, ko parce ko Algérie be Mali dun, ina fo waraba be sogo dun chogomi. Ko parce que Algérie kelente Mali de kelendo bi, ko Mali de kelen blalendo, ko Mali kela faratonindi, ko Burkina ni Niger te ka Mali deme. Nema fode Burkina ka do da fa toko André Sawadogo Kelenge, directeur de publication du devenir africain, avec capitaine Fefanade, voilà, ala je ni tchendidu. Koni ko taratan ko ayesi ko de bantolaye. Koni Algérie nous Mali to Algérie bulu. Algérie ka fanga soro Mali kan.
Mali ka affaibli une cogo la bɛɛ bɛ tigɛ AES la bɛɛ b'a fɔ ko propagandiste de don kuma bɛ filɛ et puis pour que k'a ka kuma sɔn ji la aw ni Ala cɛ Faransi ambassadeur contre o de ko Francis Sɔrɔsiw ye Algérie ko Francis Sɔrɔsiw ye Iyad Agali le terroriste Iyad Agali o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn Iyad Agali taara furakɛ Algérie an ka jɛ ka yɔrɔ lamɛn. Est-ce que je sais, parce qu'évidemment ces choses-là ne sont pas beaucoup rendues publiques, mais d'après ce que les militaires français m'ont dit, la France a informé l'Algérie que Iyad Agali se trouvait dans tel village. À un moment, il était également soigné dans un hôpital en Algérie, et l'Algérie n'a pas réagi à cela. Voilà. Et donc l'Algérie l'a laissé en fait là où il était. Voilà. Abelajele kumame. Ni Fransi ambassadeur koro de kumaka ita. O Iyad Agali o de te ka Malien faga, o de te ka Burkinabé faga. C'est-à-dire iboro ne te ka foyi fama. Est-ce que Niger ne be question poser Niger nyamoko kun. O be soro ni mun kɛ ni Algérie. Na yaw nye togo kan. Ama fara Mali kan. Ka Algérie ci fɔ Algérie ɲɛna. O b'a yira avec ka peuple avec ka wari de minɛ en contrepartie u b'a ka mɔgɔ faga. D'abord, n bɛna exemple di Malien bɛɛ lajɛlen ma, bɛɛ ka ɲɔrɔ lajɛ. Ni cɛ mun filɛ ni minɛna yɔrɔ jumɛn? C'est ni cɛ in minɛna ni cɛ in ni ye Iknan de Niger service de renseignement ni cɛ de minɛ. Jɔn de don Malien de tɛ a. A logé numéro da logé l'état Algérie da. A ma taa Niger de ya. Ça veut dire que avec ka plan de avec ka Niger kɛlɛ fana. Bon opéré vous de o mɔgɔ kelen o ni Algérie ministre kelen de fana filɛ avion kɔnɔ. O bɛɛ la Niger bɛ ka baaraw kɛ ni Algérie, o bɛɛ la Niger bɛ ka relation kɛ, mais où est mun de bɛ? Mais ni Faransi de kun don, i kun b'u bɛɛ bɔli. Mais Algérie de o si tɛ kuma. Pere-vous filɛ, pere-vous tɛ tɛmɛ nin kan. Pere-vous bɛɛ filɛ. O ni Algérie ministre de bɛ voyager. O bɛɛ la aw ma Mali dɛmɛ. Ah ne kɛnɛ kumakan tɛ dɛ. Ni ye Burkina patriote dɔ de ka kumakan ye. Vraiment an bɔra ka ne yira la Malien, Ala ka barika don Mali la. Ala ka tiɲɛ bange. An b'a fɔ AES mɔgɔ ɲɛna mun kɛra a ma diya ne yɛrɛ ye quoi. Mais ne tɛ se ka kuma parce que ni ne kumana ne ka position tɛ se ka ne permettre ne ka kuma dɔ fɔ. Mais Burkina ka dɔ courage sɔrɔ ka fɔ. An bɛ bɔ k'o yira u la. Donc Malien fɛn bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Sendwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔ. N'a ye Sendwave application télécharger mɔgɔ kunkoloni bɔra la a b'o digi a sɛbɛnna la ko saisie code pour m'a sɛbɛn ko urgent. N'a urgent don 10 € bɛ na ka compte kɔnɔ o tɛ baara bannen o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don a ka Sendwave application kɔnɔ. N'a ka banque information bɛ don maintenant a bɛ sɔrɔ sisan nɔ aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun aw b'olu ka orange numéro enregistré ka téléphone kan n'u tɔgɔ m'u ka carte kan n'a wari cun a b'a sɔrɔ orange money la sur place. Sendwave la solution a kan bɛn.